Ok, bon, bref, il va y avoir c'est là qu'on signe les plan Mali comme un plan échoué. Et on a un climat là. Francis Jigilaban Koué Mouné, ou Jigilaban Koué ministre, ou qu'on a la tant que ministre, ben c'est ça. On va faire que fort rapport Willy, que fort rapport Takada Malila, que Galonjou Takada Malila. Galon Mina avec Sababou et Nations Unies a demandé intervention militaire qu'à Mali Kama. Et si y a femme, ministre n'a qu'on préparé là, ni à Tagala, à Toli, disons, à Mouatimna, à Kounte Dore, c'est préparer une intervention militaire contre le Mali. Donc, au double, au manga, fitini de guerre, à Kera Dinako Mangao, à Kera Keleo, ou Kumeka Moro Blade, Mangan Dore, Kake, Balakawili Dore, Kake, a comme sur un ministre vrai couleur ou vrai visage avec sur un loup donc il va y un ministre d'Arabo andala en quel est un ministre d'Arabo andala ah jamana ou masnogore ministre asimi quel est un ministre gain automatiquement aba kalama CEDEAO nyamoro ani Union européenne nyamoro ani américain nous ne gérera qu'à réunion pas d'ok au réunion mi nous y a réunion baké ou ko coûte que coûte ko tubabu desera tubabu gena oh oui CEDEAO de blassa mission mi na confiera CEDEAO là o te dowere ka Mali déstabiliser kanani instabilité ka Mali déstabiliser sur le plan économique est-ce qu'il y a famu a réunion kera Macron mbe est-ce qu'il y a famu Alassane Dramane Ouattara aleni américain nga représentant au lieu de réunion ke ku jigi laban tie join ou jigi laban CEDEAO de ko CEDEAO de ka fere sugu beke sisan ka Mali déstabiliser donc ministre ka gagné kuma folie ndron automatiquement CEDEAO est sommet extraordinaire do ou a convoqué au sommet extraordinaire a partagé pour que angado au konala au sommet extraordinaire ka bena ke dati jumena ka bena ke le 9 juillet CEDEAO comme un sommet extraordinaire de Koka Sigike, uniquement comme Malika Sarine, Malika situation, Guinée situation, et à toi, Burkina situation, quoi il va falloir que nous présent nous, Koukou Téléaka élection, Koka Fanga de civiluma. Ah, la mère, Américain est communiqué mingue, Fouya il a communiqué qu'on a là, Kouma Dje, comme ministre Magatali, Kou Nimisara la, Mali Téléaka une décision. Américain a communiqué là-bas, ou bien Mouneira, comme Mali qui télia ka élection que 600, pour pouvoir transférer civilement au Yaoukasiraewa. Nous sommes un État souverain. Un État mi nanglonente jamanala, État mi ni jamanateka ambalo, État mi nandan koumachen jamanae. Américain y a automatiquement le lendemain, en grina ka merci sans réseaux sociaux, en ebolo serauka. Que CEDEAO est sommet de convoquer. Imaginez, Américain, on a conclusion. CEDEAO fait un alembe, il basé au décan. Que 100, quand on télia, qu'aucun élection que Juna, est-ce que vous voyez? Aïe, mais maintenant, l'analyse, c'est très pertinent. Il va CEDEAO n'a pas comment on est là. Parce qu'en préparant nos sangs psychologiquement, ministre Genina, ministre Bena Djanfa, du coup, fait taka, nyeshi ama. Au même moment, on a une élection au Kumaï, abo Kundwa, pour que quand est-ce qu'il y a pour que un ministre a départ ko bla, un akli boko, est-ce qu'il y a ni élection au Kuma fora ça, il va y avoir comme un calcul ou tiens, un ministre tagaleko. Donc, ministre bi traîné, yani sambe ba, donc yani sambe ba, ou be faire ce que vous avez fait déstabiliser, ni fanga déstabiliser, ni fanga courant nana. Donc, au bon fanga va demander au ministre Makato, anga jamana kono, ni neo ou ka stratégie. Maintenant, quand on a une élection stratégie, koube asimin bagabaga, quand on a une élection koukmae, koube asimin lasra, ko sisa, ni ya tagalae, ni élection makessa, ko fouille de tisagake. C'est d'abord ka kumala, ko ni élection ko Afrique mago era debe, ko farafina worodugu yanfan, no Afrique de l'Ouest, ko an mago be élection la dar la. En bolmo kabriye iba donc a fo kuye janfa labe ankama kabriye iba donc a fo ko CEDEAO ngania yera kabriye iba donc a fo ko CEDEAO ka be ka mission de déstabilisation de labe malikama donc américain kelen ngani kuma fo CEDEAO fene flek kana tu américain nga
kuma de ko Mali qui télé sans ka élection organisée. Donc vous fait d'un côté quand là il y a un ministre qui départ ko ministre be fait qui termine de ka tanta ministre be fait 100 tonnes de labaya. Donc na 100 tonnes labaya aba kuna ko ni 100 tonnes be labaya yoro guerre civile be wuli Mali konna la ou bien dîner ko manga be wuli Mali konna la ou bien on be faire donc est-ce qu'il y a comme ka ko sugu do labɛ ka janfa sugu do labɛ an ka fanga in kama o de senfɛ même min fɔ a ye Assimi a ye nin yɔrɔ partager a ka nin yɔrɔ tigɛ k'a di Assimi ma c'est très important mina le conseil min di est-ce qu'il y a faamu donc sisan a donna u ka atu laban Barkhane talen kɔ G5 Sahel talen kɔ est-ce qu'il y a faamu a tɔgɔ Takuba talen kɔ a laban ko MINUSMA talen kɔ France bolo de bɔra Mali ko la France jigi laban jumɛn France jigi laban CEDEAO de sisan pour que CEDEAO se ka pression kɛ Mali ka fanga in bɛ se ka tiɲɛ cogo min na donc CEDEAO ka pression tɛ dɔwɛrɛ ka fiɲɛ tigɛ an na sur le plan économique ka na embargo bi an kan k'an ka wari n'an ka comptes geler k'u bloquer donc o de y'u ka plan laban ye donc kabiri sisan a ye nin yɔrɔ fɔ Assimi an bɛna conseil min d'a ma est-ce que vous voyez nin yɔrɔ la u ka baara kɛ ni nin conseil ye u ka baara kɛ ni nin hakilina ye au conseil te dɔwɛrɛ dans un premier temps ni CEDEAO nana k'a bɛna exigence kɛ ka Mali élection k'a ka priorité parce que maa dɔ dans les jours à venir o bɛna émissaire bila ka na Assimi fɛ yen n'o ye émissaire bila ka na Assimi fɛ yen ko ka élection teliya k'a kɛ référendum bannen Assimi ka kuma min kɛ k'u jaabi a k'a yira ko élection tɛ Mali priorité ko Mali lakana de bɛ ka ale kamana kan ko Mali lakana de bɛ ka kamana kan nous insistera ka pression continuer est-ce qu'il y a faamu Assimi kan k'an teliya ka élection kɛ a ye nin yɔrɔ lamɛn Assimi kan ka mun de kɛ o yɔrɔ bɛɛ la dans un premier temps Assimi ka lettre rédigée ko Mali yɛrɛ bɛna k'a bɛ nin fɛn min na dɛ ko Mali bɛna i retirer ka bɔ CEDEAO la an ka projet de lettre kɛ ka lettre ka déposer CEDEAO bureau kan k'an bɛ san kelen de ko Mali bɛna i retirer ka bɔ CEDEAO kan n'o kɛra n balimaw o ye fa de wililen CEDEAO la quoi n'o kɛra n balimaw o ye CEDEAO jigi tigɛlen de ye ni CEDEAO continuera pression na Assimi kana hésiter a ye nin yɔrɔ lase Assimi ma kana hali hésiter une seconde a ka lettre de retrait du Mali bɛ retirer ni lettre min ye san kelen de bɛ d'i ma an ka o lettre déposer est-ce qu'il y a faamu CEDEAO ka tableau kan n'an y'o déposer CEDEAO ka tableau kan walahi n balimaw ko fila don soit Mali bɛ bɔ CEDEAO la o ye de 1 soit ninnu bɛ molobaliya min na CEDEAO janfa min na Mali kama u b'a molobaliya n'a janfa dabila parce que u b'a fɔ ko Assimi ye cɛ min ye ko n'a ye kuma min fɔ a b'a kɛ k'a ka peuple b'a kɔ a ka peuple dalen b'a la hali tubabuw yɛrɛ y'o reconnu sisan ko Assimi bɛ ka baara min kɛ ko il bénéficie d'une certaine est-ce que vous voyez légitimité auprès de la population k'a ko ka di population ye kojugu bon ni tubabuw ko ko président ko ka di population ye n balimaw bɛ siran o président ɲɛ donc Assimi bɛ lettre de retrait ko Mali pɛrɛlen don ko Mali bɛna san kelen ta an b'an yɛrɛ retirer ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la donc ni Assimi o lettre kɛ automatiquement Assimi ka Ibrahima Traoré wele a ka Mamadi Doumbouya wele projet de fédération min hali n'a ma se ka don ye mais Mali ni Burkina ni Guinée bɛ se ka jɛ ka baara jumɛn de kɛ dans un premier temps a fɛn fɔlɔ o ye mun ye an ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ est-ce qu'il y a faamu an ka monnaie créer jamana saba monnaie min n'a bɛ se ka du jamana saba la a b'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Mali la Guinée bɛ se ka mago bɛɛ ɲa Burkina bɛ se ka mago bɛɛ ɲa i n'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Burkina la Mali bɛ se k'o ɲa Guinée bɛ se k'o ɲa Mali ni Burkina il suffit an ka Guinée ka port agrandi an tɛ se ka couper diɲɛ la ni CEDEAO ye sanction bi an kan Guinée port an m'an servir o la o y'a sɔrɔ an ye Guinée port agrandi ka port dunya ka port fɛrɛ Mali ka minɛnw bɛ na Guinée ka minɛnw bɛ na Burkina ka minɛnw bɛ na kɔngɔ ko t'an sɛgɛn balo ko t'an sɛgɛn an ka labɛn CEDEAO bɔli kama an ka bɔ franc CFA la rapidement Assimi ninnu ka nin plan u ka baara kɛ nin plan kan nin plan de retrait ko kana ta an tɛgɛ ma parce que an bɛ niveau dɔ la bi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ élection tɛ Mali priorité n bɛ segin a kan tuguni élection tɛ Mali priorité parce que an bɛ niveau dɔ kɔnɔna la an ka fanga in a ma sinsin fɔlɔ an bɛ niveau dɔ kɔnɔna la Mali bɛ k'i équipé de an bɛ niveau dɔ kɔnɔna la Mali bɛ k'i ka souveraineté sɔrɔ an ka souveraineté ma stabiliser o n'an ka souveraineté ma stabiliser
On n'a pas intérêt qu'en précipiter qu'à ta élection. On a un bon président. On a un bon premier ministre. Est-ce qu'il y a bon? Peuple d'obé, au peuple tout le monde, président n'a qu'un premier ministre. On a même une élection te en priorité. Faut céder au cas où dedans. Mais nous n'avons pas papa ni élection. Au cours de l'armée a monté en puissance. Parce que nous avons une élection organisée, c'est ça. On a tout bien libéré. Au cours de Kamana Minansanjo, au cours de l'armée a programme mingue, a terrorisme fallait mingue, double la opération rythme au cours de Kamana concentré élection kama. Est-ce qu'il y a vraiment en zone mon média de boulot, à zone Tiamanté récupéré. C'est pour cela il va y avoir le Mali n'a pas intérêt à aller aux élections précipitamment. Tant que on a tout le fantan nani bien libéré. Mali là, on a précipité comme ta élection là. Otemele ngo flana e mune asimi nga fere sou beke en société ou en seginga olu nationalisé société minière munumbe na capitaux na société be tubabu ni tubabu tado ou bien jamana wara tado anga olu nationalisé ka sanu ke antaye iba kalama am se ka résister CEDEAO ka sanctionna am se ka résister Banque mondiale ka sanctionna am se ka résister bien sanction bela ka sababu ke sanu doron tono doron me Mali ka faire que le Mali produit plus de 75 tonnes d'or 75 tonnes d'or aba kalama Mali bo de produit est-ce qu'il y a femme par an 75 tonnes d'or ouais mouné ça c'est l'équivalent de 2300 milliards 2300 milliards 75 tonnes d'or Mali bo de représenter. Oh, sur 5 ans, Mali Bissega Djol Soro. Sur 5 ans, Sandourou ni Asimin Touraouna. En société, on nationalisé 2300 milliards. À multiplier par 5. À multiplier par 5, avec je le dis. Niko qui va calculer la machine va bloquer. Donc, on va sommindi. Mbolmo, le Mali peut acheter plus de 100 avions de combat des Sukhoi 57 à 100, à 100, à CB, à 100, à la Sama. Mbalmo Malika salaire. Am seka Malika salaire doublé. Est-ce qu'avec un famou? Am seka Malika salaire doublé. Salaire baisse sera seka multiplié par 2. Est-ce que vous voyez? Oui, ça nous donne ton. Est-ce que vous voyez? Pétrole ton ma faroka. Lithium ton ma faroka. Uranium ton ma faroka. Diamant ni fait moumé. Olu ton ma faroka. Est-ce que Malika a un siran tourni? Mali bisra mouné. Am sira mouné. On a peur de quoi encore? Pourquoi me sera CEDEAO et tourné? Otemelengo, mais si un sinsi tourné, on a autosuffisance alimentaire, on a onyeni. Office du Niger assimi ireka ta mais il n'a pas Mali UMPP ta mais chomna. Mali est comme taxi ta mais chomna. Assimi ireka UMPP ta mais état ireka UMPP exploité. Anga ni Sénégalais fonctionnaire oui, anga chinois ani Russou blaka an demeka office du Niger exploité. Nous an demeka office du Niger exploité. Dunga fako problème au ba Mali konala. Donc nous les mesures demandonnier anga mesure munu ka rapidement parce que CEDEAO be faka an jamfa ou bena pression kanga ni élection. Donc nous pression ganga asminga lettre chi uma ko Mali prelen no bi kan retirer ka bo abela ato CEDEAO de fin kele mi mena juru freke en Sénat o CEDEAO de ko pression là-bas abena exercer avec la CEDEAO. Donc il faut qu'anga bo CEDEAO ka pression ne konala pour qu'anga yreso en même temps on va faire une organisation mi no e BRICS et Mali ka lay am intégrer au la chomina rapidement pour que ani tubabu an barajuru kolele me an barajuru sirile me yoro mina an ka se ka o yoro fene tigɛ ka bɔ yen. Donc ça c'est des conseils très précieux et très précieux, très pertinents. An bɛ ka min di président ma a k'a lajɛ ka baara kɛ nin ye. Ni ne kun bɛ an fɛ ka da o kulo ka balimakɛ n'aw denkɛ Amara Sila juru chercheur m'aw bila.